Aw ni ce aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan bi ye sibiri ye mai kilo tile 9 san 2026 aw ka don kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carila ni k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba min b'an bolo ni ka olu da aw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ n bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min y'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsiri bɛ banbaci walima o kama jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen la o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 min y'an ka état major général des armées ale bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Gomozogu localité yɛrɛ kɔnɔ ni yɛrɛ kofɔli min Mopti région de kɔnɔna na ko opération in yɛrɛ kɔni kɛra sɛbɛya bɛ an ka Mali fintigilakaw bolo ala ka opération in senfɛ k'u sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw kunna ka sanga ni a kumaw yɛrɛ kɔni cayalen bɔlɔlɔsiraw kan ne k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni binkani wale ko kɛra Bajangara région kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni Bajangara gouverneur ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na attaque min yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin Bajangara localité minnu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'i da se olu yɛrɛ kɔni ma k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ale ni Rusi ka fintigilaka minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ ni o ye Afrika Corps maaw ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni jɛkulu maa fila ni yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati la o ko hukumu de la sanga ani wagati u bɛ to ka taa an ka jamana sirabaw yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni bali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sɛgɛnni na u ka voyage kɔnɔna na ni yɛrɛ kɔni an ka Mali office central de stupéfiant ni OCS ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛnnen don ɲanimafɛn donni kɛlɛli ma an ka Mali jamana kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min halisa OCS cɛdenw yɛrɛ kɔni cɛsiri mɛ jamana in yɛrɛ kɔni lakanani na ɲanimafɛnw kɔlɔlɔ ma ko hukumu de la ko tarata tɛmɛnen mai kalo tile 5 san 2026 min yɛrɛ kɔni Kayi OCS maaw ye k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Kayi région kɔnɔ la opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da sifinnaka 3 yɛrɛ kɔni kan ka sanga ni lakanabaliya min donna an ka Mali jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 n'o lakanabaliya in yɛrɛ kɔni nana ni kɔlɔlɔ caman ye an ka Mali jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min lakanabaliya in yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna na kunnafoni kolon yɛrɛ kɔni carili cayara kosɛbɛ o ko hukumu de la alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diakou yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka jamana wɛrɛ minnu ka ambassadeur ale n'u ka représentant minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka olu fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn ye tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa jamana yɛrɛ kɔni ka lakana ko bɛ lahalaya min na ka se ka o da ambassadeur ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan ale ni k'u hakili sigi Mali ka lakana ko yɛrɛ kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kabini wagati tɛmɛna ni tajimafɛnko gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali jamana kɔnɔna sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ma olu bɛ to ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la jamana ka tajimafɛnko lahalaya la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 o kun ye an ka Mali autorité ka ɲɔgɔn ye 21 na yɛrɛ de kɔni ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi jamana ka tajimafɛnko bɛ lahalaya min yɛrɛ kɔnɔna olu da se o yɛrɛ kɔni ma wa fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔnɔna latigɛ donna nataw la walasa min ye tajimafɛn o ka don jamana kɔnɔna sanga ani wagati u da taara se o fɛnɛ ma wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ŋununu kumaw yɛrɛ kɔni tun bɛ sen an ka bɔlɔlɔsira kan k'a yira k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'olu taara maa dɔw yɛrɛ kɔni minɛ an ka aéroport international Modibo Keyita yɛrɛ kɔnɔ ne nin bɛ Senu mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'u kɔni taara maa dɔw minɛ u bɛ ka bisigiya maa min na k'a fɔ ko banbaci wale maaw don o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye an ka aéroport du Mali ma olu bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna u bɛ nin kunnafoniya yɛrɛ kɔni nkalontigiya ka sanga ni lakanabaliya min donna an ka Mali jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka jamana région caman gouverneur olu kɔni décision ta walasa ka se ka u ka région yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu de la araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 min yɛrɛ kɔni Buguni gouverneur ale kɔni bɛ bɔ ni ka décision kura yɛrɛ kɔni ta a ka région kunkan ko yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni Buguni sigibaa maaw n'u b'o lafɛ ka se ka olu ka lakana sabati ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi kibaru kɔnɔna na
halisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu bɛ ka continuer opération fɛ an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa ka se ka jamana in yɛrɛ kɔni lakana sabati o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 min ka état major général des armées ale bɔ ni ka communiqué min kɔnɔna na b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 ko min ka Mali fintigilakaw k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ an ka jamana localité dɔ yɛrɛ kɔnɔna ko wa opération yɛrɛ kɔni kɛra sɛbɛn an ka Mali fintigilakaw bolo état major ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔnɔna na ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra ne ka ɲɛsin banbaci walima daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ de kɔni ma Gomosogu localité la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Urumodi localité fanfɛla la ni yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na état major ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko ndo kofɔlen na min yɛrɛ kɔni ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw k'olu tun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la ko wa sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u kɔni taara bɔ banbaci walima daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan ni localité yɛrɛ kɔnɔna ko vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɔlen ni kunnafoniya kalama u ye farako kɛ ni ka ɲɛsin banbaci walima daga sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ko farako yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ tɛ ka da ka farako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na banbaci walima tan ani kɔ bonya ko olu le sara banbaci walima ka logistique caman tiɲɛni donna o la ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la motow yɛrɛ kɔni ni u bɛ o yɛrɛ de kɔni utiliser k'u ka binkani walew yɛrɛ kɔni kɛ teliya la ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ ko banbaci walima caman fagara wa tiɲɛni yɛrɛ kɔni donna u ka motow fɛnɛ na kan Mali fintigilakaw tilalen ni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni halisa u continuera ni ka jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni kɛ k'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la k'u ye opération wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɛ ni zone kofɔlen kelen kɔnɔna na ko opération filanan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na farako min yɛrɛ kɔni kɛra ni ka ɲɛsin banbaci walima yɛrɛ kɔni ma ko farako yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka banbaci walima ka moto caman yɛrɛ kɔni tiɲɛ localité in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni état major général des armées communiqué in kɔnɔna na ale bɛ sinsin kan ko min yɛrɛ kɔni ye opération de sécurisation ye halisa ko bɛ continuer ni zone kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ tila ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ wa a b'u fo kosɛbɛ ka d'a kan ko Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛ u ka lakana sabatili ko la ko min ye Mali fintigilakaw k'u b'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ni ko in na communiqué la min carila alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni Bajangara gouverneur ale b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko binkani wale kɛra ni ka ɲɛsin Bajangara localité 2 yɛrɛ kɔni ma gouverneur ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 wulafɛla nɛgɛ kanɲɛ 16 wagati ko Kori village ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Dukombo commune de kɔnɔna na ale ni Gomosogu ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Lesagu commune yɛrɛ de kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni banbaci walima o ye k'u taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni localité ba fila ni yɛrɛ kɔni ma ɲɔgɔn fɛ gouverneur ka kɔrɔfɔla ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko binkani wale yɛrɛ kɔni ma to kɔlɔlɔ ta ka d'a ka binkani wale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ni village sigibaa ma ni yɛrɛ kɔni ko maa caman fagar'u la wa maa caman yɛrɛ kɔni jogin'u la fɛnɛ ko nka wale jugu yɛrɛ kɔni kɔfɛ délégation administrative ale ni sécuritaire ba dɔ yɛrɛ kɔni welila ni k'i sefa ka taa yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na walasa binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra cogo min ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ degun donna maa minnu yɛrɛ kɔni kun k'o dabɔ ni binkani wale yɛrɛ kɔni na ka se ka jukɔrɔma dɔ kɛ ni ka ɲɛsin olu ma gouverneur ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'a bɛ nin binkani wale yɛrɛ kɔni condamné condamné cogo jugu yɛrɛ kɔni na ko wa ni binkani wale nin yɛrɛ kɔni ye binkani wale juguba yɛrɛ de kɔni min bɛ kɛ ni ka ɲɛsin civiliw yɛrɛ kɔni ma ko wa sanga ni nin wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni ni village fila ninnu yɛrɛ kɔni m'aw bolo ko min yɛrɛ kɔni ale gouverneur a b'a ka condoléance kɛ ni ka ɲɛsin denbayaw ma maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ka mɔgɔnin tora ni attaque in na ko wa a bɛ nɔgɔya da dugawu don kɛ ni ka ɲɛsin maaw ma minnu yɛrɛ kɔni joginnen na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Bajangara autorité régionale yɛrɛ kɔni olu ye hakilisigi kuma fɔ Bajangara sigibagaw ye k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye k'u kɔni bɛ terrain sanfɛ o cɛsirilen don k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ banbaci wale maa minnu ye ni binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin ni village fila ninnu yɛrɛ kɔni ma ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bolo da o banbaci wale maa ninnu kan ni k'u bɔnɛ u ni na teliya la walasa u ka na ɲɔgɔnna walejugu kɛ ni ka ɲɛsin Mali localité si yɛrɛ kɔni ma kumakuncɛ kuma na min yɛrɛ kɔni gouverneur ale bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Bajangara sigibagaw ma k'u ka to basigi fara ɲɔgɔn kan ale ni jateminɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko k'a bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'an k'an yɛrɛ tanga kunnafoni kolon carili ma kunnafoni kolon minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka ko in yɛrɛ kɔni tɔ lajuguya k'a b'a laɲini bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ k'an k'an tanga o ɲɔgɔnna kunnafoni nin yɛrɛ kɔni carili ma bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu don yɛrɛ de kɔni kɛ maaw ye minnu yɛrɛ kɔni ne tora nin ko in yɛrɛ kɔni na an bɛ dugawu don ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye minnu fana joginnen yɛrɛ kɔni don an bɛ nɔgɔya da dugawu don kɛ ni ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ Bajangara sigibagaw ye u ka nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna na
kunnafonidiso maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Mali finitigilakaw ale ni Sika finitigilakaw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka Mali finitigilakaw dɛmɛ banbaciwale kɛlɛla ni o ye Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni jɛkulu maa fila nin yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ Mali sirabaw yɛrɛ kɔni ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni faga nin yɔrɔ ninnu na walasa min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka taa ni ka segin o jamana kɔnɔna na o ka se ka nɔgɔya cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna ko alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni ye Afrika Corps maaw ale ni an ka Mali finitigilakaw ye k'u ye kunnafoniya sɔrɔ ni kunnafoniya min y'a yira k'a fɔ ko Sebekɔrɔ ni Kati localité yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko sira min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaciwale jɛkulu GINIM min ye ni banbaciwale jɛkulu Al-Qaïda maaw ka bolofara dɔ ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ ko a k'a yira la k'a fɔ ko ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka bolimafɛnw fo ka taa se an ka feerefɛn bolimafɛnw yɛrɛ kɔni ma k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka tɛmɛ ni sira kofɔlen yɛrɛ kɔni fɛ ko o n'a ta min yɛrɛ kɔni banbaciwale jɛkulu GINIM maaw ye k'u ta mɛ sira kofɔlen kan ni ka degun yɛrɛ kɔni se population ma ko kabini ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni sera finitigilakaw ni Afrika Corps maaw yɛrɛ kɔni ma ko ma ko in yɛrɛ kɔni bila da kelen dara an ka Mali finitigilakaw ale ni Afrika Corps maaw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sira kofɔlen yɛrɛ kɔni sanfɛ ko jɛkulu fila ni ye fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka taa opération kɛ sira in kan walasa ka se ka banbaciwale maaw yɛrɛ kɔni kɛ ko opération yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni sababuya la ko min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ka bolimafɛn ale ni feerefɛn bolimafɛnw ye k'olu yɛrɛ kɔni sera ka u ka taa ni ka segin kɛ nin yɔrɔ in yɛrɛ kɔni la lafiya kɔnɔna na hakilina jiginna araba tɛmɛnen mai kalo tile 6 san 2026 ni yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ani Afrika Corps maaw ye ni u dɛmɛna fɛnɛ Niger ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ olu farala ɲɔgɔn kan ni ka opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Mali Niger ka frontière yɛrɛ kɔnɔna ni o ye Labezanga yɛrɛ kɔni ko opération yɛrɛ kɔni sera ka nɔbɔ ka d'a kan opération yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Mali finitigilakaw olu sera ka u ka poste yɛrɛ kɔni contrôle minɛ banbaciwale maaw la min yɛrɛ kɔni kun bɛ Labezanga localité la ni wagati tɛmɛnen basigibaliya min donna an ka Mali jamana kɔnɔ o kun kɛra sababu ye ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni kun binna banbaciwale maaw tɛgɛ kɔnɔ ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɔrɔ in yɛrɛ kɔni seginna an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma min ye OCS ye ni o ye Office Central de Stupéfiants ni cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min OCS cɛden kelen nin yɛrɛ kɔni cɛsirilen bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli ma walasa min yɛrɛ kɔni ye shisha ye o kana na feere kuma tɛ ka consommer an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la a yira la k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni ye ka ye OCS maaw ye k'u ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ région in kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka bolo da maa dɔw yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni colonel major Fuseni Keyita ni ale de OCS ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ko ni maa kofɔlen ka ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni OCS cɛdenw k'u bɛ ka continuer u ka opération yɛrɛ kɔni fɛ Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko hukumu de la tarata tɛmɛnen mai kalo tile 5 san 2026 an ka OCS min yɛrɛ kɔni bɛ Kayi région kɔnɔna na k'o ye bila ka jigin yɛrɛ kɔni kɛ Kayi kaso localité yɛrɛ kɔnɔna na ko nka ɲani OCS maaw yɛrɛ kɔni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na o y'a sɔrɔ u ye renseignement kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ de kɔni sɔrɔ ni ka bɔ soso dɔ yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ko OCS cɛdenw ye ni bila ka jigin min yɛrɛ kɔni kɛ Kayi kaso localité yɛrɛ kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔyalen kun don commissaire de police Abdul Aziz Dambele yɛrɛ de kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni kun cɛra ni bolodali ye maa 3 yɛrɛ kɔni kan ni o maa 3 na yira la k'a fɔ ko 2 si bɛ san 22 yɛrɛ kɔni na 3nan o si bɛ san 23 yɛrɛ de kɔni na OCS maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko b'u boloda ni maa 3 yɛrɛ kɔni ka wagati min na o y'a sɔrɔ shisha baara ale ni tabadaga yɛrɛ de kɔni kun bɛ ni sifinnaka 3 ninnu bolo ko kabini maa 3 yɛrɛ kɔni minɛna u défilé ni ka t'u di kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko nin ko in yɛrɛ kɔni hukumu na u bɛ ka ɲaki fɛn min na o de ye ko arrêté ministériel min yɛrɛ kɔni taara san 2022 août kalo tile 15 ko min yɛrɛ kɔni ni sifinnaka 3 ninnu ye k'u ye arrêté ministériel yɛrɛ kɔni violé ni o arrêté ministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna yalen no k'a fɔ ko shisha tɛ don Mali jamana kɔnɔna na a tɛ feere an ka jamana kɔnɔna na kuma tɛ ka consommer jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko nka ni maa 3 ninnu yɛrɛ kɔni u b'a dɔn ko o sariya in yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna nka o n'a taw tɔ u y'u tulo jɛ ni ka shisha yɛrɛ kɔni consommer o yɛrɛ de kɔni na o minɛna ni k'u bila an ka kiiritigilamaw ka bolo yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni OCS autorité maaw ye o bɛ hakilinaji kɛ k'olu bɛ ka nin opération minnu kɛ opération min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako lakanani yɛrɛ de kɔni ma ko wa opération yɛrɛ kɔni fana bɛ tali kɛ olu ka cɛsiri baara la walasa fɛn o fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko bɛ se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don Mali jamana kɔnɔdenw na k'olu yɛrɛ kɔni bɛ o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛla an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi
Min an ka Mali ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 k'ale kɔni ye ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani jamana wɛrɛ minnu ka ambassadeur ale n'u ka représentant minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a kɔni ye ɲɔgɔn ye tɛmɛ ani olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛla la k'an ka Mali ministre des Affaires étrangères ale kɔni ye ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani ambassadeur ni représentant ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn ye kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni ye walasa an ka jamana lakanako yɛrɛ kɔnɔ ɲɛtaga minnu donna o la ale ni an ka jamana politiki ko yɛrɛ kɔni bɛ ɲami ma ka se ka o kunnafoniya ni yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da ambassadeur ni représentant ni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni sen fɛ min yɛrɛ kɔni ye Abdoulaye Diop a bɛ profiter ni ka foliba kɛ ka ɲɛsin ni jamana ni ka représentant ma ko ni jamana ni yɛrɛ kɔni ye Mali teri jamana ye ko wa a bɛ u fo kosɛbɛ ka da ka binkani wale minnu kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 ko ni jamana ni yɛrɛ kɔni u ka jukɔrɔmadon kɛ ni ka ɲɛsin Mali yɛrɛ kɔni ma ministre des Affaires étrangères ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ale ni AES ka fintigilakaw ma ni o ye Mali Burkina Faso ale ni Niger ye ka d'a kan ko ni jɛkulu fila ni yɛrɛ kɔni ka cɛsiri n'u ka baara kɛ kun ɲuman sababuya yɛrɛ kɔni na ko basigibaliya min tun bɛ fɛ ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni banbaci wale maaw tun bɛ fɛ ka tiɲɛni min yɛrɛ kɔni don an ka furancɛ fanga ɲɛmaa kun ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye ko jɛkulu fila ni yɛrɛ kɔni ka baara kɛ kun ɲuman sababuya la k'u sera ka banbaci wale ma ninnu bali u ka o wale jugu in yɛrɛ kɔni na Abdoulaye Diop ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ dénonceli kɛ kosɛbɛ ko ka sanga ni attaque minnu kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na ko organisation internationale dɔ ale ni baɲumankɛ tɔn dɔ k'olu bɛɛ kɛlen don k'u mankun ko in yɛrɛ kɔni kan wa a bɛ tila ka dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ ko kunnafonidiso maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ kabini nin wale yɛrɛ kɔni kɛra olu ka baara bɛnnen don kunnafoni kolon de carili ma ale ni o bɛ ka banbaci wale yɛrɛ kɔni promotion yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ a ka kuma kɔnɔna na a bɛ hommage kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali lafasali ministre kɔrɔ yɛrɛ kɔni ma ni o ye général d'armée Sadio Kamara ye ni a b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye an ka lafasali ministre kɔrɔ k'o ye jamana yɛrɛ kɔni ka héros de ye wa a bɛ tila ka sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni k'o ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako tɔ sinsin ko u ye nin ko in yɛrɛ kɔni kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ale ni ambassadeur minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔ na ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko a ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ ko min ye an ka Mali autorité halisa u bɛ k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye jamana ka tajimafɛn halisa u ka continuer ka don jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma kuncɛ kuma na min yɛrɛ kɔni an ka ministre des Affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko manganiya jugu si tɛna na kɛ sababu ye ni Mali yɛrɛ kɔni bɛ ka taasira min ta ni o de ye a bɛ ka bɛn taasira lakana a ka danbe ale ni a ka yiriwa taasira yɛrɛ de kɔni ta ko manganiya jugu foyi yɛrɛ kɔni ka kɛwale tɛna na Mali bɔ o sira in yɛrɛ kɔni kan ambassadeur ale ni représentant minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na u bɛɛ lajɛlen bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni ma a ka baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o b'a yira Mali jamana yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'u ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana ye wagati nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min kabini tajimafɛnko gɛlɛya yɛrɛ kɔnɔna na an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ye sanga ani wagati olu bɛ to ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la walasa ka se ka kuma an ka jamana ka tajimafɛnko lahalaya la o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na alamisa tɛmɛnen mai kalo tile 7 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ye olu ka ɲɔgɔn ye session 21 na yɛrɛ kɔni kɛ tajimafɛnko hukumu ko yɛrɛ kɔni na ko ninnu ka ni ɲɔgɔn ye 21 na ko hukumu yɛrɛ kɔni na u kɔni ka laɲiniba kun ye min ye o de ye ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni tajimafɛn o ka don ka to ka sɔrɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmaaya ye a laɲini kɛ u fɛ cogo min ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye a ka autorité ninnu ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni daminɛna ni miniti kelen yɛrɛ kɔni tasibila kɛlen ni ka ɲɛsin an ka Mali lafasali ministre kɔrɔ ma ni o ye général d'armée Sadio Kamara ye ni ale yɛrɛ kɔni fatura avril kalo tile 25 san 2026 binkani wale nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni an ka Mali feere ni sanni ko directeur général yɛrɛ kɔni ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni donna an ka Mali jamana kɔnɔ na a y'o da a ɲɔgɔn ye ɲɛbaga tɔ ninnu yɛrɛ kɔni tulo kan a y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ avril kalo tile 20 na ka taa bila avril kalo tile 26 yɛrɛ kɔni na ko camion citerne 611 yɛrɛ de kɔni enregistré la an ka jamana kɔnɔ na ni o bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajimafɛn litiri 28 ale ni dɔw yɛrɛ de kɔni ma ko avril kalo tile 27 ale ni mai kalo tile 3 san 2026 ni ɲɔgɔn cɛla la ko dɔ farala
tajimafɛn hakɛya yɛrɛ kɔni kan ni camion citerne 774 yɛrɛ kɔni donni ye ni o kɔni bɛ dɔ fara tajimafɛn litiri hakɛya yɛrɛ kɔni kan ni ka bɛn fo tajimafɛn litiri 34 ni dɔ yɛrɛ de kɔni ma ɲɔgɔn ye nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ɲɔgɔn ye kɛla nin yɛrɛ kɔni da taara se an ka jamana tajimafɛn ko prix yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi autorités kɔni y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw yɛrɛ kɔni na k'u bɛna ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni an ka jamana opérateur pétroliers ni ɲɔgɔn cɛla la walasa jamana yɛrɛ kɔni ka tajimafɛn ko sɔngɔko bɛ lahalaya min na ka se ka kuma o kan ale ni ka solution kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni proposition kɛ u bɛ se ka minnu yɛrɛ kɔni labara walasa tajimafɛn sɔngɔko yɛrɛ kɔni bɛ se ka diya malidenw na cogo min kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da yɛrɛ kɔni taara se wagati laban nin yɛrɛ kɔni ma lakanako wale minnu yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɔlɔlɔw ale ni diɲɛ kɔnɔna na tajimafɛn ko crise min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o kɔlɔlɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ ka se an ka Mali jamana kɔnɔna na o da taara se u bɛɛ lajɛlen ma ni yɛrɛ kɔni ye ministère ale bɛ sinsin a kan kosɛbɛ k'a cɛsirilen don halisa ka fɛɛrɛ latigɛ sanga ani wagati ka to ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛ ani an ka Mali opérateur pétroliers ni ɲɔgɔn cɛ la walasa ni yɛrɛ kɔni tajimafɛn u ka se ka sɔrɔ jamana kɔnɔna na wa tajimafɛn ka to ka don jamana kɔnɔna na sanga ani wagati a kana na dɛsɛ cogoya si la ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma